Burkina Faso ngo kama sɔrɔ fanga ɲɛma kɔrɔ be ko dakiliɲɛra yaasa ka se ka olu ka fanga kura bila sen kan. Jamanadenw be wuli ka jɔra ka to k'a fɔ ko olu be fɛ nin fanga kura ɲɛma nunu ka tigɛdi ɲɔgɔnma kɛ ni rusilakanw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛkɛjɛnkulu min tɔgɔ ko Wagner. Ameriki jamanatigi ka dalaminɛ Vedant Patel ale ye kangara gwasi Burkina Faso lakaw ye ko u ka tigɛdi ɲɔgɔnma bɛɛ dabila ni groupe Wagner ye. Nin laseli ni bɔra tuma min na, an ye lɔnnikɛla dɔ sɛgɛrɛ i n'a fɔ Burema Ouedraogo ale k'a ka hakilinata di an ma. Je crois que ce sont des gens de... Ne ka miiriyara nin ye sen dora ko dɔ ra min ti Amerikɛnw ka sira ra. N bɛ se ka faamuyali kɛ ko Amerikɛnw bɛ siranna Burkina Faso ɲɛmaaw kana gbɛrɛ cogo dɔ Rusilakanw kɔrɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mercedes jɛnkulu min tɔgɔ ko groupe Wagner. Nka o bɛɛ n'a ta ka se ka to Amerikɛnw kana u da don Burkina Faso ka politikiko a n'a ka coopération ko ra, i n'a fɔ olu de kan ka latigɛ ta k'a fɔ ko Burkina Faso ka tigɛ di jamana dɔw ma walima a kana di dɔw ma, ne fɛ o ye damatɛmɛ ko le ye. Dieudonné Ouedraogo ale ye san 20 kɛ Rusi jamana kan ka sɔrɔ ka yɛlɛma ka na Burkina Faso kɔnɔ. Ale fɛnɛ bɛ kolon politiki sirakow kan. Mais en réalité, ne ka miiriyara Burkina Faso makoti dunan sira ka se ka n'a ka jamana lankɛnɛya. A ko fɔlɔ min kan ka kɛ Burkina Faso denw fɛ o ye u ka lannaya la o yɛrɛ le kan ka se ka u ka jamana basigi. Burkina Faso denw makoɲa bɛ fɛn min na o ye bolimafɛn ɲɛnamaw le ye ani kɛlɛkɛminɛ ɲɛnamaw ye. Faso ka fanga kura ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré y'a fɔ a ka laseli fɔlɔ kɔnɔ ko ale ma dantigɛ ka bɔ a bɛna baara kɛ ni maa minnu ye. A ko ale bɛna filɛ a makoɲa bɛ minnu na a bɛna se ka wele kan di olu le ma. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.